Ya TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anw minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga a n'a ka wagati ni y'aw ka jamukan manti ale waati selen ye ni o de ye musow ka bugu ye kɔrɔlen ko la an bɛ ci bila an balima musolakaw ma nka bita o ka di kosɛbɛ ka d'a kan ni ko muso i ko kasa duman an bɛna masala wusulan de kan bi sɔɔni a y'aw sɔgɔlen to an na. Foli an b'o kurakuraya k'o di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma hakilina jiginna festival Kayi Seko ale bɛ sen na an fɛ an bɛ don min na komi bi Kayi yan nɔ o hukumu kɔnɔna la an wulila ka se an balimamuso dɔ ma ale yɛrɛ bɛ feerela a foire kɛyɔrɔ la a bɛ musoya fɛn caman feere nka an bɛna masala min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi o de ye wusulan ye ni ko muso i ko kasa duman ne ba i ni ɲankuma ɛrɛ ko di basi t'i la alhamdulillah basi foyi t'an na i bɛ se k'i folikan jumɛn di an filɛlibagaw ma ani i bɛ baara mun kɛ i bɛ feere mun kɛ k'o a ɲɛfɔ u ɲɛna an b'aw yɛrɛ fɔ n'o ye Yayi TV mɔgɔw ye aw ni cɛ aw ka hakili ɲumanya la n'an ka baara kɛko ɲuman na wa an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ an kɔni bɔra Bamakɔ ka na festival in na salon an nana ɲinɛ fɛnɛ alhamdulillah an nana an bɛ kɛnɛ kan kosɛbɛ aw ɲuman nana an ɲuman nana alhamdulillah aw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ basi tɛ o diyara an ye mais i ɲinɛna k'i tɔgɔ fɔ an filɛlibagaw ye dɛ ne ye madame Sise Jɔngunda Jara sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ Jelibugu Dumazana ma ok Jɔngunda folikan kɔfɛ halisa an b'an filɛlibagaw ladɔnniya k'a fɔ ko festival Kayi Seko ɲinan ye ale ta ko 4nan ye an bɛ don min na ko bi Kayi yan sans plus tarder an bɛ tɛmɛ ni an ka baro ye komi i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama bi an bɛ fɛ ka baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ fɛn caman feere mais an bɛ fɛ k'an sinsin yɔrɔ min kan bi o de ye wusulan ye wusulan yɛrɛ ye mun ye i bɛ se k'i da don wusulan na k'a ɲɛfɔ an filɛlibagaw ye alhamdulillah n'i ye ɲininka la o diyara n ye wusulan nafa tɛ fɔ ka ban n'i y'a mɛn musoya i b'a fɔ kasa duman bon muso kɔni waati bɛɛ muso suma kan ka diya de suma duman de ka ɲi muso la waati bɛɛ muso suma man ka goya ni muso suma ka di a bɛ na ni nafa caman ye i ka foyer kɔnɔna na kɛlɛmisɛnnin mun bɛ so kɔnɔ a b'o ban ni b'a ye i suma ka di waati bɛɛ i ka di cɛ ye i nɛgɛ tɛ bɔ i cɛ la bon ni sokɔnɔna suma ka di e yɛrɛ ye ko ɲuman ka ɲi i suma ka di alhamdulillah o ye nafaba de ye an ka foyer kɔnɔna na kosɛbɛ o faamuyala o de la a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko i ko muso dɔrɔn i ko kasa duman mais n'i y'a ta k'a lajɛ sisan nɔ wusulan ale modèle ka ca an bɛ don min na komi bi i bɛ se k'i da don a suguyaw la k'u ɲɛfɔ an ɲɛna bon wusulan b'an bolo ka daminɛ gɔngɔmugu la ka taa genimisɛnnin na ka taa wusulan mugumugunin na ka taa maɲɔkisɛnin hɔrɔn na ka taa urusinin na ani parfumji mélange ninnu bon safunɛ ɲumanw fana bɛ yen mɔgɔ bɛ ko k'i fari ɲɛ k'i fari nugu ka kurukuru ni tasi ninnu bɔ a la fɛn caman bɛ yen komi minnu sera ka bila kɛnɛ kan an bɛ kuma olu de kan an bɛ muso ya fɛn caman de b'an bolo d'accord i da lase dɔw ma sisan ko urusinin maa caman bɛ ale tɔgɔ mɛn mais u tɛ a dɔn yala urusinin ale yɛrɛ bɛ cogo di ale ni wusulan tɔw tɛ kelen ye de wa parce que dɔw fana b'a fɔ k'a da ka gɛlɛn dɛ o ye tiɲɛ kuma ye mais fɛn min da ka gɛlɛn o de nafa ka bon ka tɛmɛ tɔ ninnu kan nafa b'a bɛɛ la dɛ mais nin de bɛ tɛn kan sisan awɔ sisan kɔni ni nin tɛ muso ka so kɔnɔ a caman b'i jɛ dɛ n'i y'a mɛn i bɔra jama la karisa suma ka di a ka fini suma ma deli k'a ye mɔgɔ wɛrɛ la foyi t'o lase mɔgɔ ma ni urusinin tɛ urusinin sɛgɛrɛ caman de b'a la a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban ko ni mɔgɔ min y'a utiliser i tɛ se k'i da don o sɛgɛrɛ dɔɔnin na k'o fɔ hali n'i m'a bɛɛ fɔ damadamanin dɔrɔn f'an ye ayiwa a nafa kɔni ye min ye o ye a fanba ye suma duman ye nka ni min y'a utiliser ka ɲɛ ni a ye nafa wɛrɛ min fɛnɛ d'i ma a tɛna an wele k'o f'an ye n'est-ce pas a bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau kan an b'a dɔw to gindo la dɔɔnin ni min sera an ma an b'a nafa tɔɔnin bɛɛ walawala k'a da o tigi tigɛ d'accord o faamuyara mais n'i y'a ta k'a lajɛ muso caman fana bɛ yen urusinin ka d'u ye mais dɔw b'a fɔ k'a da ka gɛlɛn
o ko fana man nɔgɔn dɔɔni dɛ aw yɛrɛ b'a dɔn anw muso ninnu filɛ wari caman tɛ an kunna n'aw y'a da gɛlɛya mun de bɛ na ni ale da gɛlɛyali ye i y'a fɔ cogo min na nafa b'a la mais ale ni tɔw kunnaw daw tɛ se ka kɛ fɛn minnu bɛ k'a la olu de da ka gɛlɛn olu de da ka gɛlɛn ni fɛn kɔni ka gɛlɛn e yɛrɛ bɛ fɛn mun k'a la a ka gɛlɛn n'a tigi b'a utiliser n'a bɛ nafa sɔrɔ a la n'a ka gɛlɛn cogo cogo n'i sera a mara cogo la e wari min don a la a bɛ min k'i bolo o wari t'o k'i bolo mais a bɛ dépend e mɔgɔ min b'a utiliser i b'a minɛ ka ɲɛ cogo jumɛn na kɛcogo de b'a la n'i bɛ ninnu wusu i t'a kɛ tasuma caman b'a la tasuma kɛ bugurijɛ kɔnɔ tasuma kana caya kosɛbɛ i b'a dɔɔni ta ka kɛ tasuma la i b'i ka fini wusu n'a ye i b'i ka so yɛrɛ kasa bɛ diya a kasa bɛ to i ka fini fana fɛ kosɛbɛ o yɔrɔnin na muso caman t'o ɲɛ dɔn dɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na ale caman tɛ taa ka fili t'a la a tɛ caya tasuma la wa tasuma fana tɛ caya n'i ye tasuma yɛrɛ caya wusulan kɔrɔ dɔrɔn i kan ka kasa duman min sɔrɔ i t'o sɔrɔ a la i b'ale tasuma ni bɛrɛ bɛn de n'i y'a tasuma ni bɛrɛ bɛn ka wusulan k'a la i b'a ye a bɛ kasa duman min di ni tasuma caya a t'o di d'accord o ye tiɲɛ ye o faamuyara Jɔnkunda halisa an bɛ tɛmɛ ni an ka baro ye an bɛ wusulan ko de la hali bi ni i m'a dɔn u b'a fɔ nin ma jekalani de tɛ nin ye voilà jekalani i da don ale fana la i k'ale ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni jekalani e yɛrɛ kɔni i y'a kasa lamɛn kasa bɛ cogo di a ye yan yɛrɛ kasa a y'a kasa bɛɛ labɔ kasa ka di hali n'i ye nin buteli dayɛlɛ n'i ɲinɛnen ma wusulan don don o don i k'a dayɛlɛ dɔrɔn ka sigi i ka so kɔnɔ hali n'i m'a kɛ tasuma la hali n'i m'a kɛ tasuma la i k'a dayɛlɛ dɔrɔn ka bila i ka chambre kɔnɔna na i ka so kasa bɛ diya kuma tɛ n'i fɛnɛ i ka so furan k'a jɛ yanni so ka ja i k'a dɔɔni ta ka don tasuma la i ka datugu n'a y'i ja i ka tilen dugu kɔnɔ n'i nana i ka so dayɛlɛ i b'a fɔ ko i ye wusulan don sisan a kasa tɛ taa d'accord mais est-ce que danfara bɛ ale ni urujinin cɛ yan danfara min bɛ ani urujinin cɛ danfara dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kasa ka di a bɛɛ suma ka di mais urujinin kɛ fɛn ka ca a fɛn min bɛ kɛ mélange min bɛ kɛ a la urujinin couleur yɛrɛ ka gɛlɛn couleur min bɛ a kɛ rouge ye o couleur yɛrɛ de ka gɛlɛn n'o tɛ a tɛ komi parfum min bɛ kɛ na o ɲɔgɔn tɛ na o tɛ mais couleur min yɛrɛ bɛ kɛ pour que a ka rouge sɔrɔ o de da ka gɛlɛn o danfara de b'u cɛ o de da ka gɛlɛn o faamuyara mais n'i y'a jateminɛ an bɛ don min na komi i n'a fɔ bi mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ taa genima in fanfɛ dɔɔni ale de tɛ nin yan bɛɛ ko san ko jikalani dɔw ko rouge mun de la parce que bɛɛ de tɛ se genima in dilan cogo la wa walima mun de don parce que dɔw b'a fɔ b'a préférer ka jikalani san b'a préférer ka rouge san genima in on dirait e yɛrɛ bolo dɔ ma bɔ nin sanga la dɔɔni ya a bɛɛ n'a sanbaga de don geni n'a jɔyɔrɔ de don bon nin fɛnɛ ni a jɔyɔrɔ don kosɛbɛ i da don la ko walawala an filɛlibagaw ɲɛna ne ni ɲɔgɔn kasa gɛlɛn ninnu yɛrɛ tigɛ joona geni ninnu fɛnɛ ka teli o fɛ ni denmisɛnninw ka ca sugunɛw bɛ kɛ cɛmisɛnninw mana caya i ka so kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na mɔgɔw kasa tɛ kelen aw bɛ hakɛtɔ kuma na a taabolo de don bon ɲɛgɛn kɔnɔna na ni sokɔnɔ ɲɛgɛn b'i fɛ yen i ka sokɔnɔ ɲɛgɛn ko k'a jɛ ka a wusu cogo cogo n'i ye geni don i tɛna kasa foyi sɔrɔ a kɔnɔ a b'a kasa bɛɛ tigɛ k'a ban pewu geni kumaba finman ni misɛnmanin olu kɔni hali soso hali ka sɔrɔ parfum t'a la foyi t'a la ni soso ka ci i ka so kɔnɔ n'i ye tasuma kɛ ka soso gɛn yɛrɛ o kɔni i bɛ tasuma kami yɛrɛ de firi tasuma la k'a caya ka geni ba cɛ ka kala i b'a ye soso bɛɛ bɛ yɔrɔ ɲini a bɛ soso kɛlɛ mais n'i y'a lami a bɛ kasa kɔni mana gɛlɛya cogo cogo a b'a tigɛ o différence b'u cɛ ka d'a kan soso surtout mɔgɔ minnu tɛ se ka soso fagalanw supporter dɔw bɛ yen u tɛ se ka si sange kɔrɔlaw la donc o b'a jira geni dan tɛ suma duman dɔrɔn fana ye a bɛ soso fana gɛn ka bɔ so kɔnɔna la geni nafa ka bon ka tɛmɛ bon dɔw b'a wuli fɛnɛ k'a min i bɛ se k'ale dɔɔni ta k'a ni babiw ni muso yiri ninnu ɲagami k'a wuli a bɛ muso bazin nettoyer a b'i kasa ja kasa goman tɛ k'i fɛ a ka ɲi kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ ko geni jɔyɔrɔ ka bon dɛ k'a sɔrɔ wusulan tɛ a bɛ kɛ seri fɛnɛ na dɔw b'a ni ɲɔkuturu seri fɔlɔ k'a jɛ ka babi bila la k'a tobi n'i y'o fɛnɛ
fara i bolo kan n b'a dɔn ne balimakɛ kɔni tɛna na tiɲɛ na nin ye sɛgɛrɛ nin ye muso n ko musow ka bugu kɔnɔna ka di sɛgɛrɛ dumaniw bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan nɔ nin sɛgɛrɛnin an filɛbagaw a ye nin ta aw ka baara kɛ n'a ye dɛ o tɛ jɔnw la halisa an b'an filɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ festival kɛ Seko o hukumu kɔnɔna la ne ko jɔnw na nin ye yɛrɛ nako joli na ye festival in na dɛ nin ye ne nako filanan ye festival in na salon an nana nka u taara o kɛ artisanat la a tun ma faamuya kosɛbɛ parce que u bɛ festival in kɛ mais foire taabolo la faamuyali tun ma sɔrɔ kosɛbɛ hakililaw yiral'u la n'u ma ɲɛ u b'a kɛ u k'a kɛ festival bɛ kɛ kɛnɛ min kan ka foire kɛ o kɛnɛ fɛnɛ kan a ka ca Ala fɛ jama min bɛ na filɛli la fɛnɛ bɛ don ka na an ka baara lajɛ ni mun bɛ sanni kɛ u bɛ se ka sanni kɛ o kosɔn ɲinan u ye festival ni ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ni foire bɛɛ kɛ kɛnɛ kelen yɔrɔ kelen na mais salon ta kɛra cogo di salon kɔni an ye gɛlɛya sɔrɔ salon ta la dɔrɔn parce que mɔgɔw mana min ɲininka u b'a fɔ an yɛrɛ tun t'a kalama ko foire b'a la o an bɛ festival kalama mais an t'a kalama ko foire b'a la bon u taara an bila artisanat la yɔrɔ min ani dugu kɔnɔna ka jan a gɛlɛya yɔrɔ kɔni kɛra o ye nka an garisɛgɛ min an y'o sɔrɔ bon an tilala k'a laɲini u fɛ u k'a to an kana kɛnɛ kan festival su fila in an y'o kɛ ni ɲɔgɔn ye terrain kan an nana base kɔrɔ k'an ka minɛnw bɔ an garisɛgɛ min an y'o sɔrɔ a kɔni kɛra o cogo ye nka an ye degun dɔɔni sɔrɔ a kan nka baara la degun tɛ ban o ye tiɲɛ ye n'i ko k'i bɛ wɔsi ɲini i bɛ sɛgɛn o ye tiɲɛ mais ɲinan ta taabolo bɛ cogo jumɛn na e yɛrɛ bolo ɲinan ta kɔni a organisera ka ɲɛ nka komi baara ma daminɛ fɔlɔ ni an kɔni ma sugu ye fɔlɔ nka o bɛ Ala bolo a bɛ Ala bolo n'Ala sɔnna ma ɲinan ta bɛ diya ka tɛmɛ salon ta kan an b'o de ɲini Ala fɛ kosɛbɛ jɔnkuna halisa fɛn ninnu ka ca ko wusulan ninnu ka ca mais nin fana y'a dɔ ye i bɛ se k'i da don nin na bon nin ye gɔngɔmugu de o ɲɛfan filɛlibagaw ye k'ale tɛ kɛ tasuma la dɛ gɔngɔmugu de nin tɛ wusu dɛ tɛ kɛ tasuma la nin ni baya dɔ bɛ yen ko mɔrɔmɔrɔ n'o b'i bolo i b'ale kɛ buteli kɔnɔ i bɛ nin dɔ bɔ ka k'a la ka wusulanji dɔ k'a la n'i bɛ da i b'ale siri ni sɔgɔma i b'a bila buteli kɔnɔ ji tɛ k'a la dɛ a tɛ ko bon i b'ale garder parce que n'i y'ale k'i ka fini na k'a don a bɛ se ka tasi kɛ i ka fini kamankɔrɔla la mais n'i ko k'i jɛ sufɛ k'i bɛ da dɔɔni ta i b'a don i kamankɔrɔ fo ka dugu jɛ i kasa tɛ goya ale fɛnɛ sɛgɛrɛ ɲɛnama de ye musoya kɔnɔna na a ka ɲi musomisɛnnin bɛɛ kan ka nin k'i teri ye muso kɔni n'i kasa ka di kɛlɛ tɛ mais dɔw b'a fɔ a ka di an balaka dɔw ye ka sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ furu la dɔw bɛ siran ka nin fɛn ninnu san k'a fɔ ko u b'a fɔ ko n'i ma furu n'i ye nin utiliser ko a bɛ kɛ sababu ye ko ka i ka furu ko ka a gɛlɛya e bɛ se ka mun de fɔ an filɛlibagaw ye o ko la ka d'a kan n'a fɔra ko musoya sumaduma a ka di muso furulen ye cogo min na a ka di muso furubali fana ye ten tɔ dɛ walima utiliser cogo de bɛ a la wa i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ni kɛcogo de bɛ a la min bɛ danfara kɛ furulen ni furubali ta ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni ye ko dɔn k'a sɔrɔ u b'a fɔ ko npogotiginin ka wusulan don k'i bɛ mɛn i faso la mais kasa duman tɔ ninnu o kɔni m'o fɔ an ye mɔgɔ bɛɛ kasa kan ka ja hali den fitinin n'a bɛ ka sin min n'i ma kasa duman dɔw k'a la sinjikuru kasa mana tugu a kɔ mɔgɔ tɛ sɔn k'a minɛ i bolo mɔgɔ t'i den ta dɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ mais wusulan kɔni u b'a fɔ npogotigi ka wusulan dɔnba k'i bɛ mɛn i faso la an y'o kumaw mɛn dɛ o ye kuma kɔrɔ ye tiɲɛ don nka fɔlɔ la u b'a fɔ fɛn caman ma ko a ma ɲɛ dali t'u bolo u tɛ se k'a fɔ k'a kun ye nin ye nka wusulan kɔni u y'o dalilu fɔ o ko n'i bɛ wusulan dɔn ka sɔrɔ i ye npogotigi ye ko i bɛ dɔ k'i faso la an kɔni y'o kumaw mɛn nka kasa duman tɔ ninnu olu t'a la ok o faamuna jɔnkunda an ka jamukan ale bɛ fɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ la yala conseil jumɛn b'i bolo k'a di an balimamuso minnu bɛ yen n'u tɛ ka wusulan matarafa ko n'a dun fɔra ko muso k'a fɔra ko kasa duman i bɛ se ka conseil jumɛn di an filɛlibagaw ma o ko la surtout an balimamuso minnu bɛ furu yɛrɛ la kosɛbɛ ne kɔni bɛ ladilikan min di an denw n'an dɔgɔninw ma o k'u timinanja musoya yɛrɛ ye timinanja de ye n'i saliyara dɔrɔn u b'i bolo bɔ i ka baara la n'i y'a mɛn i cɛ taara kɛnɛma ka taa ɲɛbɔ kɛnɛma ta fɛ ka jɛ i kɔ i yɛrɛ min jɔ i jɔyɔrɔ la ka ca Ala fɛ n'i jɔ i jɔyɔrɔ la
i janto i ka foyer la kosɛbɛ k'i timinanja timinandi bɛ nɔbɔ ko la musoya yɛrɛ ye cɛsiri ni timinanja de saliya kɔni muso man ko k'i taabolo ye fiyewu ni saliyara i ka fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ ala ka timinanja ni cɛsiri nɔgɔya muso bɛ ye amina yarabi o faamuna i ni ce an y'i wele y'an ka wele jaabi ni plateau in sanfɛ halisa an b'i fo o la an b'a f'i ye ko k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o tɛ aw yɛrɛ ni ce an filɛlibagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na min ɲɛnamayara bi ni an ka invité madame Cissé Jɔnkuna Jara fɛ bi an tun bɛ ka masala min kan o de ye wusulanw ye madame Cissé bolo a wusulan fasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ yan a ye ɲɛfɔli caman k'an ye a différence a n'a nafaw kan ne bɛ a fɔ aw ɲɛna ko musoya tɛ taa kasa duman kɔ n'i ko muso yɛrɛ dɔrɔn i ko kasa duman i n'a fɔ Jɔnkuna Jara yɛrɛ y'a fɔ cogo min na halisa hakilina jiginna festival Kayise ko o hukumu kɔnɔna don a ta ko 4nan an b'a fɔ an filɛlibagaw ye ni ala m'an ka jɔnyaw yira an na ni ala ye wagati wɛrɛw yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ